بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم أمالما مغازين دي مالي تي في فلباو السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ni an sigile anga juma tafsiri kene kam yimbe ke juma la dala kula bi amena wuli qur'ane sura flana no suratu bakara a aya keme ani bi kono doni wulon flana la ni o be ka kuma hal saheji li hala yaukan Allah subhanahu wa ta'ala ko laysa alaykum junaha ko gasisite aukan an tabtagu fadlan min rabbikum au ka fuzamanci yau nyini kabo au mayro o koro ne atara heji la ni heji bana ko basi sita la ina toka jagomina do sa anini inye bora fendo fe ka olu sangana fa iza afadaitum min arafati ko mamina ne au bora au bona ka bo arafa o koro ni arafa kera na bora arafa fazkurullahu aka Allah taala kusuma kusube intal mashairu li haramu misri yoro la noye alkaba yoro wazkuruhu kaya ala kusuma aya haglito alala kema hadakum inafo alaya au kana chugumina wa in kuntum min qabli ka ko silamaya na linye lamina dolina au tungara filibanchiwi ala ko ni mogo min tara heji la ne ala ke ni heji bana ko basi city kan ina toka jagumina do ta walma ni nye bora fendo fe ko lu sangana ko nga na bora arafa kene ka kaka ala kusma ga ala ko fo ke ko sebe haramu misri yoro la no ala ka dine teme fe ba yoro aka ala kusma ina fo ka ko autun de fendo ala ya kana chugumi suma afidu min haisu afado nasu ko fe aka bo yoro fe mogo to bora yoro munu fe parce que ya soro nu tun dara hejila siya do tume kabla ube arabu kabla do tume olu tun de songa bo to bo yoro ba fo ko lu kafsani to yi donc utume bo uta demonstrafe o ala ko ku ka bo yoro fe mogo to bi bo yoro mi fe ko mi hala an yoro fe ay ba soro fen jama mi madola mogo ba nyini ka fusemanji ya do ala ka foko ni nunde karsala kawye oluka nga keta donc ala ba fe ko yoro gusika bui ko ay bo yoro fe to be bo yoro mina wastaghfirullah kaka ala ya fadeli inna allaha ghafurur rahim ko ala ya fa baye hine kerengreni tigidu fa iza qadaytum manasikakum kuna outlara aka kantigelula mami la ya kantigelula fazkurullaha kaka ala kusuma kora aka zikru ke zikrukum abaukum inafo aba fa kusuma chugumi deba fa kusuma chugumina tika ala kusuma o chugula deba fa kusuma chugumi o chugumi basoro dete afa ko leno abe den fitini be kono ko hale afa bi siga avion san ba fo ko papa ni bina ikana sama mobile la ikana sama avion na donc ala ba fe ka fo hamina ko fe o fe mila iko deli ala fe o yoro la parce que asebe alai donc ore kaka ala kusuma ina fo de ba fa aba fa o kusuma chumi mo si demsena mata do ki fa be sera koli o Allah subhanahu wa ta'ala ko walma ika ala kusuma liyere la min ka bonga teme ifa au fa utaka o ala taranya ko fa mina nasi man ko o ala kusuma yoro la ko mo be mo la yakulu ko ba fo alai rabbana kanti ala atina fi dunya ki kan so jien kono ya wa ma lahu fil akhirati min al kalaki ko halini ma foi damo lahara heji kero ko mo be ko lu ba fo kanti ala an so jien kono ya anta be damo jien kono ko allahara halni ma foi damo o ala ko wa minhum man ko nga mo wore bula yaqulu lu ba fo rabbana kanti ala atina fi dunya hasanatan ko an so jien kono ya nyumana wa fili akhirati ikan so lahara fane hasanatan nyumana wakina azaba nari ikan kisika bota sumam ulaika lahum nasibu ma kasabu ko mogo munu mofo ko nyiro be uye fena uye minke okoro ka fote droko alan so nyumana o tato kibi sone nso nyumana ngani be ka nyuma barake ko nyiro bi ye minke tanobe ala ya tiafo nine be jena ba kono bi iba soro mogo de bi ala mina ku sigi jien ko kwanga ala wele anga ala wele ala ere antemena ka ala ko ayene wele mauka wele jabi ko nga sharti ni fene ya wele ayenga wele jabi
ale ka wele jaabili ye mun ye an tɛmɛna o misaliyaw kan an ko ko wele jaabi misali bɛ komi sɛnɛkɛla ni samiya i sɔmina ko samiya sera e bɛ taa danni min kɛ sɛnɛfɛn danni min kɛ o de ye kɛlen ye ka ala ka wele jaabi ala ye tɛmɛfiɲɛ dɔ yira e la ko sanji ko waati sera ka ban o kɔrɔ ye ale ye wele de kana baara mu ɔ ne ma sɔn danni ma sa e y'i sigi ka i t'a kɛ kɔlɔsi wurudi ye ko ka ala wele o wele b'i nafa cogo di ala filɛ k'o de fɔ ko mɔgɔ bɛ mɔgɔw la o b'a fɔ ko ala an sɔn diɲɛ kɔnɔ yan hali lahara n'i ma fɛn n'a mɔ ko nka mɔgɔ wɛrɛw b'u la min b'a fɔ rabbana atina fi dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar ko mɔgɔ wɛrɛw bɛ yen u b'a fɔ an sɔn diɲɛ no ɲuman na i k'an sɔn lahara ɲuman na i k'an kisi ka bɔ tasuma ma ko nka k'o fɔ ten k'o b'a bɔ wa ayi ulaika lahum nasibu ma kasabu ko fɛn bɛ u ye niyɔrɔ bɛ u ye baara min kɛ ni i b'o fɔ kuma bɛɛ k'a sɔrɔ i bɛ o baara kan ala bi o d'i ma wallahu sari'ul hisabu ko ala ye jati bɔ telima tigi e k'i sigi ten dɔrɔn k'a fɔ a kɛ tan k'i ye ala wele ko t'a to a b'i tigɛre ayi e ka kɛlen ko ala b'o jati dɔn koyi fɛ i tɛna foyi sɔrɔ i ma min kɛ wazikurullaha k'a ye ala kosuma fi ayamu ma adu datani waati kunkuruni tile dɔmɔdɔ in kɔnɔ o kɔrɔ ye heji waatiw k'a ye to ka ala kosuma olu kɔnɔ faman ta'ajjala fi yawmayni ko nka heji tile fila tɛmɛni ni maa min teliyara dɔrɔn ka bɔ i n'a fɔ mago b'i la i teliyara ka bɔ fala ismu alayhi ko baasi si t'o tigi kan nka o misali bɛ se k'a fɔ yan cogo min na pour que a ka faamu i n'a fɔ misiri dɔw la sisan ni seli banna duwawu kala mɔgɔw bɛ jɛ ka fatiha taw kɛ donc ni misali bɛ ta o yɔrɔ la a bɛ komi ni alimami ye salamu bila ka ban ni ci bɛ maa min bolo ni teliyara ka bɔ baasi foyi t'i kan a misali kelen ye nin ye heji la ko ni tile fila in fɛnna ni maa min teliyara ka bɔ ko baasi si t'i la gasi si t'e kan wa man ta'akhiru ko nka ni maa min yɛrɛ fɛnɛ sumayana ka waati dɔ kɛ fala ismu alayhi ko jurumu fɛnɛ t'o kan a misali kelen ye misiri kɔnɔna ni salamu bilara min teliyara ka bɔ o min yɛrɛ bɛ yen ni baara t'ale bolo n'a ko a b'i sigi ka duwawu kɔnɔ o ko a fila si baasi t'a si la ala subhanahu wa ta'ala ko liman itaka ko nka ni maa min siranna watakulaha a tigi siranna ala ɲɛ wa i ilamu aw k'a dɔn annakum ilayhi tusharuna k'a bɛɛ bi segin ka taa ala mu wa minan nasi man ko mɔgɔ bɛ mɔgɔw la yu'ajibu ka qawluhu ko n'o kumana k'a ka kuma k'a bi kabakoya fi hayatu dunya diɲɛ ɲɛnamaya in kɔnɔ n'a nare mɔ n'a ko n ko k'a bi k'i kɔnɔ k'i tilara ka ban ala bɛ k'o de fɔ tan ko misali la nka ni e mago jɔra a la a ye n ko min fɔ ne mago jɔra a la o fɛ tila kɛmɛ la tila kelen na i b'o fɔ a kɔ ye o la ala ko wa mina nasi mani ko mɔgɔ bɛ mɔgɔw la yu'ajibu ka qawluhu fi hayatu dunya ko n'a kumana k'a ka kuma k'a bi kabakoya wa yushhadu lahu k'a bi ala yɛrɛ kɛ seere ala ma fi kalbihi a dusukun kan a bɛ kuma k'a fɔ ko ala ye mɔ seere ala ye tiɲɛ fɔ ni mɔgɔ ka ca diɲɛ na b'a la bi de ka kuma ko ala ye seere dɔw yɛrɛ b'u kali ko a ni san bɛrɛ ci wa huwa ko k'a sɔrɔ o tigilama aladul kisamu ko sɔsɔli gɛlɛ ani maa kana gɛlɛ k'o da don wa iza tawallaw ko nka a bɛ ka kuma ɲuman minnu fɔ n'i y'a misali wɛrɛ ta an ka fangaw sigi cogo la ni min b'a fɛ ka na fanga na a bɛ mankutu ɲumanw fɔ ni ala ye ne sigi kɔni m'a kɛ tan n'a dara na m'a kɛ tan ala ko n'a kumana k'a ka kuma k'a bi kabakoya diɲɛ ɲɛnamaya in kɔnɔ ko wa iza tawallaw ko nka n'a tigilama sigira sa a fili ardi ko a bɛ taama dugukolo kan li yufsidu fiha ni tiɲɛli dɔrɔn ye o kɔrɔ ye ale bɛ kanbayi kɛ ni kan min ye n'i y'a sigi o fanga kunna a tɛ ɲumansi kɛ o dugu kɔnɔ tugun wa yuhlika li harsa k'a bɛ sɛnɛfɛnw can wa nasluhu ani fondation minnu bɛ o kɔrɔ ye ani fɛn minnu ka kan ka kɛ sini ɲɛsigi ye wallahu la yuhibbul fasada ko k'a sɔrɔ ala don k'a tɛ tiɲɛli fɛ fiyewu wa iza qila lahu ko nka ni mɔgɔw sɔrɔla k'a fɔ a ye ko ko karisa k'i tɛ sira ala ɲɛ ko ni mɔgɔ sɔrɔla k'a fɔ a ye ko itaqillaha k'i tɛ sira ala ɲɛ akazatuhum li izzati k'i b'a ye yɛrɛ bonya bɛ sin k'a sɔrɔ ten a bɛ sin ka dimi ten an b'a fɔ halisa sadakallahu ko ala ye tiɲɛ fɔ bi na mɔgɔ caman bɛ yen n'a bɛ mago ɲini na a bɛ se mɔgɔ minnu mɔ ka taa dɛmɛ ɲini olu fɛ ni a mago ɲana n'a bɛ fɛ ka fili ko dɔ kɛ n'olu k'u b'a bilasira yɛrɛ bonya b'a sɔrɔ parce que ale bolo olu tɛ foyi dɔn a b'a fɔ ko ko nin bɛ mun dɔn sa c'est-à-dire nka ale mago ɲini kuma ale ka dɔnniya ma se ka mago in sa a taara i sɛmɛ olu de la mais fili y'a sɔrɔ min kɛ olu ko k'u b'a bilasira
ako yere bonya basro bili ismi koni jurumu fasbuhul jahannama ko nga ka kana presa mo ka wasa baye jahannama wala bisal miadi ko laban ko jugu yara minye jahannama o jahannama anoniya ka cha anoniya do bisro jien yere kono ya halika sro ni la harata te kli o misali yaw be ko mi anyo min fo ni mo sigi to sira fo kana ena na kuma nyuma sugu be fo itara tale yi kodo mo munu ye tayi kodo lu ta mo ka tinye si ma wore ta mo ko ke o mo ko mo ko karsa ko isigi to imani fore i olu ke ma juwi ko mi do ba to mi ko faso de ngu ala ko ka kana presa mo ka wasa baye janama o janama do toro de bina asro fo ngayin kono fo sigi yoro ko bitla ka ko do ado were la babi bulika jamana bla o ala tara nye suratu bagara aya keme fulani woro amore kan wa mina nasi ko mo be mo la man yastara nafsihi ibtaga mardatullahi mo mi ma ka nyena ma ya bedo ala jiye nyini ni dafi o koro na fora ko ni ngada ala ale ba aka nyena ma ya do dafi wallahu raufu bi ibadi ko nga ala ya makarbaye aka jona ala ko ya ayyuhal ladzina amanu ko aw mo munu liman yana o koro ya mo mu dara alala idikulu fi silmi kefatani ko ayaw farikolo bere do silamayala aya farikolo be do silamayala wala tatabiku kutuwatu shaytani ka kana tu shitana sena nonko innahu lakum adun mubin ko shitana e juguye aw ye mimma bagnidu aya farikolo be do silamayala o koroy ikana ise do silamayala ka inyetu wala ikana inyedo ka idatu o koroy mi dobe ibasro ni feno be ka temena fora ko e fenyugo ya ba ko ko neti ni fle ko silama yere manga ni fle oho ida inye silama yara sisa ismango fle ko nga ida du da indo na silama yala wa o koro imanga kuma minu mfane fo ibe ko lutewa don ala ko ko idi kulu fi silimi kefa ka ya far ko bere do silama yala fa in zalaltum min badi ma ja'atukum libainati konga ni cheneli asro nali kele ko fa amo dalu bagnuna o koro yibe tlenya kanga kodo na kana ilafili obekewu ala adama de dobe ma tlenino nga kodo seve ma do bina kuma do fo ya le dun dale o tigila ibaye fili abitugo ko abifili fa ala mu ka do anallaha azizul hakim ko ala e kodo mbatigi ni ala sona ma amina bi tafsiri joya Kurane suran filana aya keme fila ani konondona an jorai ni ala juma wore irana ambe tanye assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh o kibaru ya ukene kan mimbe ke juma tafsiri kofe na be lase amara muso maimuna tene damele ani sheko fe o nga bi maimuna ma kene soro amala muso no e Fatmata Kone na be wele ko kadesi abe delika ale to me plateau nga ni ale rebina ke nyogon fe bi kadeti salamu alaikum karamo ambalma magazine du Mali TV fle bagaw aw bismillah ni an don to yanga sugo korofo kono bi ein lettre sabali soro amena o nyine ngalu ten karamo la akolu jabi di anwa karamo bi anga ma folo ga lettre ale konye chey ale kun wartigi korole ne asugura ga yi kale tagara ko bala fo ga jenga mogodo na fini kura da ale ma ki akodo alhamdulillah kadet o sugo koro ka di kusebe ni wartigi koro min tu ye wartigi wala min yere tu ye fama koro ni ona na sugo ka e go ale akana fulo tumbana pe wala tume fangana abora fangana ga ale na sugo ka e ale tara bala ka iko sana ka tla ko lila dro don na fini kuraw damo ale klara yo do ayirla o bayira ka fo o wartigi sina wala o fama sina atunye joro min perdi wala atunye soro min perdi abena soro kura wareke fama la mogo do yoro min ka changa teme aka soro korole inka o nka na soro fene mogo mi o suko faso ke na asro wari fandan tege jedo ale tunde famai nga wartigi tunde yaro wartigi be nga fandan tege je fene bin fandan tege je foi te mimulo ka sugo ka e ko ale tara bala yako atlara dro fini kuraw diramo ayodu o bayira abina sutra soro ka bo famala modo yoro kaditi o kara mo mi o sugo inke ni muso de kundo dum walma ni wartigi kundo ka koro wala na asro muso e o sugo faso ke ni muso furule no ala a furu tun chale no
aya ya tare ko bala nga sana ka tla wala atlale do e fini kuraw da ma yodu o bayira abina furu soro na fulu tigi ba do yoro mimi ke sangorota baya bulu me na ya soro muso furulen do fana a furu ma chan fa ba ka furula ale ya tare ko bala fini kuraw diramo abina den do soro den min be ke fama baye min ka masaya be boya kosebe walima ni ayrete den wolo da kuna bli o bayira a den do bina sababu do soro fama la mogo do yoro joro ina fo misalla do bi se ka bo ko kan to jamana do kan dron u mago bi jo dola ko ta bara la o be ka aleti donc ka sogo ka ye muso furulen tara badala ki ko atlato kolila do e fini kura damu o be o nyogona ko fo ay famille al sorola al sisan anga maflana ale koni muso furulen den ba bulu nga muso yin sogura kai kale be ka furu kurai bon ni amala muso mi sogura kai ko be ka furu kurai adumba ka furu kono den korobale o nyere ba abulu o te kojugu fo o ba ira ka fo adem ni aden do sengara furu ye o ba ira chebina bo o den ni ko nga na ya soro are dembe munu ma se furu ye nga ale yere nana sugu abaka furu la ale nana sugu mo wore be ka ale ka furu siri ke kurai na de no be munu ma se furu ye o bayira olu bina che soro jona wa o che nu mi ke fama la mo wi kade karamo na soro muso ingunte muso furu le ndu ne muso furu lente aka sogo ka ye ko ale ka furu siri be ka ke nga sogo ina ayira la ka fo karsare be ka nga furu siri ke o kai nga ne muso furulenda ne muso furulena muso furubali na sogote dro ka e ka furu siri be ga ke fini jemo ni konyo finu be ka milikala nga mimi na le furu siri ama o tigi don ata to do sogoina o koni ambe ala delika bomo o bayira aka wati sebe suruyana o be saya ko fo mala ka no chejanya ay fam yal sorola karamo an letri dam laban no e masaba naisa ale koni wotoro pusela de ngale sogura ka ikale kera imamu almami voilà boni amalma ke minye wotoro pusela ni do ba ko puse ni walma akaka fali wotoro bolila ere dum ni ma kala ninte o koro ale ma mori kalanke ama e kolike ama kala fansi ke no tigila mana na sogo ka e ko ale kale almami abe ka jama seli ambe do ke o tigila ma e ala kan kisi ka bo mo o saraka bo la note o ti koro dum ba fo o be koro saba fo imma atigila ma ka banado soro bana min te nya fa bi ta ka wada do sola atibwa ere kalamu walma imma atigila ma ka problème do soro mi ta kri justice kri tribunal ko be bo mina konfin kri mi ma kalam foike ni fandando fane o ka sogo kale kele almami ale bi jama seli o te nyuma fo abe tribunal ko fo abe bana jugu fo mi ni mo bita kori atigila ma kuna o bo o nyobana fo kade karamo ni musola mo de kun sogura ni sogo sugula do musola mo ka sogo ka e ko ale kele imamu ya be ka mo seli o koni na ya soro o muso sina ka be furula ni furula batola do o kora abe ka che ka furula batu na na sogo ka e ka ale kele almami o bayira adendo wala a chere bina joro pasoro joro minga buku sebe ngani o muso kele o sogo kele kono ni muso inte furula batula inafo muso do be o tiu che bonya fiu no na sogo ka e kwale kele imamu yi o bayira ka fo abina dendo soro wala ni deum babula dendo bina ko kebeli doke jama be bina kuri mindala yaro ni kebeli kara mo bina kuri du dala ka fo ko ni jonga moy de to ba to gore be fo donc muso ka sogo ka ya le kele almami ka so muso injugo mai o ba de ka kula ngulum ko fo ala kan kisi o mo kade mina ya o na ya so lettre u nogara amala muso do fane tuye nyingali kana antu ya jabi damu ma ko kale ba kanu na sera plateau kan ga korofo ba to mo gore munu fane bi sogo fein la me ulu kan na fansoro ala amala muso ya ira ka fo ko ale sugura ka ye ko ale be ka Messi digi akuna o nga ale bana Messi digi akuna chugo Messi ni abe burunga bwala na ale be tamana o abe ira amala muso ina ka fo o be muso ko fo muso mi ma fe ka anye jole me cheuro
cɛ minnu tɛ a furu cɛ o kɔrɔ ye ale minnu b'a fɛ furu la ale t'a fɛ ka kɛ olu fɛ nka ale bɛ tugu dɔw kɔ ka i yɛrɛ diyagoya so olu la minnu t'a fɛ nka mɔgɔ min ye a sogo fasaw fana kɛ ni muso furulen don o bɛ tɛmɛfiɲɛ min fɔ o muso la i b'a sɔrɔ a b'a fɔ k'a bɛ i yɛrɛ daraja bila yɔrɔ dɔrɔn k'a sɔrɔ a tɛ se ka bila o minɛn kɔnɔ o bɛ o sogo fasaw fɔ o ye an balimamuso ka sogo kɔrɔ ye. Ni cɛ de kun sogora o sogo sugu la dun. Cɛ ka sogo k'a ye ko ale bɛ ka mɛsi digi a kun na o cɛ sina bɛ kungo sɔrɔ a bɛ kaso kɛ ala k'an kisi o ma o tɛ hɛrɛ ye fiyewu fiyewu fiyewu. Amina yarabi. Ni ne bɛ dansigili kɛ aw ka bi sogo kɔrɔfɔ la hali sisan aw ka abonné an ka page la aw ka an ka vidéo partager ka tila k'u like tuguni ni fɛn fɛn bɛ fɛ k'anw sponsoriser aw bɛ se ka hakilina di an ma hakilina di yɔrɔ la nin kun y'aw balimamuso mankan ye n'o ye Fatumata Kone bɛɛ bɛ min dɔn Kadɛti la.